lamɛnbagaw an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen a y'aw bisimila Malikura musow ka kɛnɛ kan bi tumadoya in na awa bi an ka kɛnɛ nin kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ ka Virginie Danbele de bisimila. Virginie ye Mali musomisɛnnin ye artiste don awa a bɛ dɔnkili da bɔbɔkan na bɔbɔden don. Virginie i bisimila Malikura musow ka kɛnɛ kan. Nga foli bɛ an bɛɛ lajɛlen an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen nga foli bɛ aw ye. Radio La Voix de l'Amérique lamɛnbagaw nga foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen Malikura lamɛnbagaw aw ni ce. Ayiwa Virginie an y'i sɔrɔ an ka kɛnɛ nin kan a diyara an ye an ye album dɔ bɔ a bɔra ɲa san damadɔ ye. An ye jateminɛ yɛrɛ k'a fɔ i ka fɛn wɛrɛ la i sera ka album kelen min bɔ o de don nka a kɔnɔna na dɔnkili dɔw b'a la u bɛ dalen musow la musow i bɛ tasibila kɛ togodala musow ye e y'i ka dɔnkili da ka ɲɛsin togodala musow ma mun de kama munna i ye dɔnkili da togodala musow la. Kajatu ne yɛrɛ lamɔna togoda kɔnɔna na ka bɔ la ka na duguba kɔnɔna na donc togodala musow olu ka tile baara ka taa sɔgɔma fo su ne yɛrɛ a kɛra n yɛrɛ ɲɛna nka bamanankan ma nɔgɔn. I wolola kɔnɔ ka mɔ a kɔnɔ k'o de fɔ. Ka mɔ a kɔnɔ. Ne ye dɔnkili min da dɔnkili in titre ye Domitila ye c'est-à-dire dɔnkili in bɛ togodala musow ka sɔgɔma baara u bɛ baara min kɛ sɔgɔma fo su u bɛ fɛn fɛn k'a kɔnɔ n'o ye ka taga si tɔmɔ na n'o ye ka taga lɔgɔ kari la n'o ye ka tila ka na olu siw dilan k'a kɛ situlu ye ka taa feere ka tila ka na don denmisɛnninw na ka tila ka na don sokɔnɔna na ne y'o de da dɔnkili in kɔnɔna na c'est-à-dire dɔnkili in kɔnɔ ne y'a yira ko Mali musow bɛ baara kɛ les femmes du Mali sont des entrepreneurs u bɛ baara kɛ baaraw kɛcogoya tɛ kelen ye mais kabi lawale musow bɛ baara kɛ ani fɛnɛ dɔnkili in kɔnɔna na n y'a ɲini musow fɛ u ka baarakɛ bolo u ka taa u ka fɛn wɛrɛw ɲini ka fara kan i n'a fɔ ka kɛ docteurw ye ka kɛ ingénieur ye n y'o bɛɛ da kɔnɔ mais n b'a dɔn ko Mali musow bi in na ala ni Mali musow kɛra bi in na ingénieur u kɛra docteur u kɛra fɛn caman ye hali bi ne ye o de da n ka dɔnkili kɔnɔna na pour que ka musow encourager. C'est que je suis malienne, je suis fière de o diyara ayiwa an ye jateminɛ kɛ an y'i wele wagati min na an m'i sɔrɔ i ko k'i bɛ Faransi i bɛ mun de la Faransi i bɛ mun de kɛla ye Faransi. Ne bɛ sira Buluwa kunun tilegan fɛ donc sini samedi bɛ concert d'été organisé len don Afrique Consulting mɔgɔw fɛ donc olu ye ne wele an ka n'u la ɲɛnajɛ donc ne bɛ yan o hukumu kɔnɔna de la. Ayiwa Virginie komi an ka masala ni kuntala man jan ne bɛ fɛ ka welekan kɛrɛnkɛrɛnnen jumɛn b'i bolo k'a lase Mali musow ani muso denmisɛnninw ma nin wagati kɛrɛnkɛrɛnnenya la a ka gɛlɛn dɔɔnin jamanadenw ma o hukumu kɔnɔna la komi i ye artiste ye welekan jumɛn b'i bolo. Welekan bɛ ne bolo Mali musow u ka continuer ka baara kɛ u ka nɔgɔw u ka jardinw dilan hali bi u ka nakɔ sɛnɛ wala u ka nakɔ sɛnɛ u ka u cɛsiri i n'a fɔ u cɛsirilen don cogo min na ko dugu tɛ ja musow kɔ jamana tɛ ja musow kɔ ayiwa n ka foli b'u bɛɛ lajɛlen ye n tɛ ba bɔ wure na matu fama ɲu tɛmi wure na an bɛ ma dɔmɛ an bɛ Virginie Danbele. Yoruba wansa hinima nyule minero nyu senama wansa hinima nyule minero nyu le hachone manyu bafinyu fabawe. An ka foli b'i ye i ni ce i ni baraji i k'an bɛn waati wɛrɛ. I ni ce Kajatu.